après le financement Banque mondiale, on a obtenu un second financement de la Banque mondiale, qu'on appelle financement d'IFI, qui fait 5 milliards. C'est ça qui va permettre de mettre en place les deux composantes dont je viens de faire cas. En plus de ça, le gouvernement nous a donné en 2017 1 milliard de francs CFA pour commencer aussi, étendre le programme dans d'autres communes. Donc on est aussi dans ce processus-là. On a commencé les premiers choix. Dans la région de Koulibourou, c'est les cercles de Panama et les cercles de Koulibourou qui sont rentrés dans le programme. À Kaï, c'est le cercle de Mélimane, à Sigasso, c'est Yafoula, et à Bamako, c'est la communauté. Donc on a entamé les activités de ciblage, on a fini. On vient même de produire les cartes de ces bénéficiaires. C'est à peu près 7000 ménages de l'ensemble de ces cercles pour 15 communes. Donc aussi, ça vient augmenter le nombre de bénéficiaires qui vont rentrer dans le droit. Mais c'est ça le problème. Peut-être que vous voulez vous voulez attaquer maintenant, on me retrouve. Am se kulu fa an to na ka hakilla ni manduma to ka do ko wori na kuye munu ka do la o kana ke wira kun sa ko don kele amu na fa don kele bi wor ko pallo bien fait do bi saka sa ou bien do bi passa donc nous au sango bla saka ou bien ba peut-être en 6 mois kala wor ko nanu absaka de do so donc gele awati binna we do fere o la tuni o be kessa o be kukume sira ko ka ban ene an ga kuma ko na jiri ewa gole yan kuma ga ko suka ka kuma ko na jiri kan ka jiri tige ka fe me ka be debe nana do bora chama ma bora kuma ko na jiri tige herala tige sama jiri mo ko me awfo tige sama jiri kabina adona an ga komili kono ayen na fata awnye aye boya de taka da awnga tige sama jiri ale ma ka bola ngolo je ale ka bonya fele awmo ayanga du sabati kaga go sabati ka komili sabati ka dugotoro so matara pa ka sabati anga de ka ulu keleya o mana me afu ola o aba ja do ana boy ni ya de keleya na o ka keleya de do sa ta bay kono ka be de boya intera anyera sawara ani so jara an fara an tigi fara an tigi awdi mana ma fu ka barkada barka kuli bene da ka ma ko Djigi Semeyiri est utile à plus d'un titre pour la population du cercle de Kolokani. Et si elle n'avait pas existé, il aurait fallu la créer. Et c'est dans ce cadre que nous témoignons toute notre reconnaissance à votre action. Votre action avec un effet immédiat, puisque les transferts monétaires vont directement aux bénéficiaires. Et également, l'impact est visible par rapport à l'amélioration de la santé, du cadre de vie, de la nutrition et en un mot de l'être lui-même. An ye kalo wɔɔrɔ tali min kɛ kalo wɔɔrɔ tali ne y'a ta 12,000 12,000 ne y'a sɛgɛn n'a desa 12,000 ani 500 12,000 ni 500 in n dɔgɔnin ka kɔɲɔ selen a y'a sɔrɔ se tɛ n ye ɲininka n y'a ɲɔ feere ko n b'a ta kɔɲɔ da fɛ n y'a sɛgɛn gole feere o bɛɛ na 7,000 mɔ k'o ta kɔɲɔ da fɛ. ɲinan yɛrɛ ji mana anw fɛ an ka ɲɔ bɛɛ jalina an bɛna kɛ cogo man da don donc n'an ko a ye mako ɲa ɲɛ fɛn min kun bɔ mɛ fɔlɔ ka jugu ni kɔrɔlen a ka hakili to a la ni dɔ sera ka fara montasi kan o ka d'an ye. Ne ka ɲɛsigi min kɛ o ye sɛ mara ko ye i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na vraiment an y'a sɛ mara nin daminɛ an y'a sera ka soden 2 jɔ ka sɛni dɔ sɔrɔ ka fara ka bila a kɔnɔ mais a baara ma se ka ban sɛ ma se ka cɛ a baarakɛyɔrɔ ma se ka labɛn ka ban o kɔni lasigi b'an bolo. Den 7 ne bɛ ne bolo a bɛɛ misɛnmanin de a den 7 bɛɛ bɛ école la ne kɔni ne bɛ miiri da bɛɛ la parce que ne ɲɛ t'o moyen na de an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o de la n y'a fɔ n'a kuma na
o fara ko jigi sɛbɛn yiri tɔ ye ta ko kelen ye o ala mɛ dɔ la manden ne a sababu ya ka ne ye tan ta cogo la ye